Tunga lafiya ka samba flani mugan ani nani programu e ma min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15 sur 20 ibse ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musaka se fa wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itay e ma mi fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo amusaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye pari no so jo ton o mala samba flani muwa anan to sebon ulu damnena villa simple ale million muwa ani wore a ton wari ero war keme duru ani e bishegi etage duplexi ale million binani ani flay a ton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni fe ka i to sebe awle anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadigi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million muwa ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani muwa fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru sira ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lanyini e femi malende munu sigleme jamana ko ka o beka se ka so kelengelen soro ba maliba ali konnala biye jumai octobre kalo klitan ani saba samba flani muwa ani saba aw munu ba fle sanga na ka wakati anga bololo sira kelengin la bela jinga mali ko ne ankata se mali ko kanama ambi aw fula dati fulimina kuna foni ale wati seleni ayo bismillah kuna fondamne la bi anga jamana ale bena sumaya bana pigiri kura nika osura mini ale wele ko R21 matrix M ale ko ni segasegera octobre kalo klita ani fla temeni samba flani muwa ani saba anga faba konna la ya no tagaron be no ni ale nyashirembe pali bana segasegeli oma ni vaccin kura yera ko ni a segasegeli konna la yera ka fo ko kemesara bi wolonvla ani saba akagiri o fanfila olila a segasegera demse bakle ani keme flala muno no lushibeti jo kalo duru kata se kalo bisaba ani woroma anga jamana o konna la yano abugune ale ni wolese bugu kene aso o fe ayere la kokura kanga jamana ko ni mena ni bolochi fura ni ka ale soro 2024 o natena no o samba flani muga ani nani coronavirus bolochi bara utako sabana udamnena bankasikaw ulu feno octobre kalo klita ani kelen temeni la nyeni eminye ore kama ba biduru bonyongo nika ulu bolochi fralami na le wele ko Jackson na mamu ni ulu shibetijo santa ani shigin fokata yele o sanfe ni bolochi bara to sena fo klita o bonyongo anga keleke chaw be ka udorodo nika do kidal konnala anga keleke chamunu yersa ni minisma konna la inolu fe ulu ka takabo anga jamana o konnala utatola udaga yoro kono be ka sigi anga fintigila ka ulu uma ole la sa anga fintigila ka kono be ka ukunda kidal aleka ube ka dugula ma bela jelen hakili sigi ka yira ka fo ko ulu ka la nyine mi ore ka seka maunu bulumina ka seka ulu kishi chugamina ani bura haramadiya hakaw la botuli ube ulu ka sira ofe la nyine mi ore ka mau nika ulu hakili sigi ko be ka hakili to iyere la ka sababu yake bigani wala tunataka mashi o segere bli Ministre sombe no ni ale nyashine mbe lakana kunya uluma ale ni protection civile ko ka da bela jelen kulo ka fo ko shifina ka ulu ko ni benata police o la katakase protection civile o ma anga jamana kono la samba flani muga ani saba mamuno ni ulu benata police o la mabeti jo ma keme ani muga o bonyangola femi ye protection civile mabeti jo ma keme o la femi mbe no ni ulu ka do sebe fra la sa ulu benake communiquer ne ka da ma ulu kuluka Dolanchi ale bunakun kan 2023 mini abena ke Côte d'Ivoire ka jamana o konnala suro ne ka yam mugan temeni ni sangata ani sabaye wakati mina octobre kalo klita ani fla Senegal o ka dolanchi la bani o ye Sadio Mané ulu koni ye femi tirage au sort ni ka aleke anga dolanchi la ulu ni mamun koni mina karin yogona sa o de Namibie Afrique du Sud ale ni Tunisie
Israel misriba ale alimami ni oye madasa kaba jagite andaba maka wile sira alima kunu octobre kalo klitan flasa amba flani muga ani saba aka janajaw ulu blodalen do bi juma octobre kalo klitan saba sa amba flani muga ani saba ni juma selu bana wakati mina ame do ke alaka bada dali no yayi amita ko kan kibaru la amita Senegal kaw ulu feno Senegal la kiriso mini abe jigansu bura o kiri tigilama ale koni yamara di ka fo ko ka Ousmane Sonko ni ale fanga sinama ton mai ko ka ale koni to ni ka o seben u ka kala fili seben furaw nato ula Vladimir Putin ni ale ursu jamana nyama ye araba temene ale wele ni ka obla Israel alin Palestine ma ku ka sika kuma ni ka oke ka saobe ke jahadimi ni abeni jamana flani nyogonche ko sika fo de be aba na ma ke sika fo ni kelen ko ni tura sena abina ke saobe ni ka gelado jensile kenan fantan nan bela jelen konnala amedo oke alaka jisuma ka fure Mali kuna fo jabaran na jaba kuna fo dabaran tumbi ambulo koro bi juma do na ni ka da ukelen la bela jinin kluka o de tuyeni tunga lafia de anwa kuna fo ni ale jiko ramadan do bay tere me tunga lafia bolo banangoron ka fi no tere kelen la bela jinin titre français de 15 sur 20 c'est va million nani ani wakene il se ka do ko sara kalo ero war keme duruni bi wolon vla ani sawa fo sankele walma ero war keme sawa ni bishegi ani fla fo kalo tan ani shegi ni kla tere sara la tere papier bikite tere no titre français de op mala tunga lafia ka hamina te fosi malende mun skile me jamana ko ka o bela jelenga so kelengani soro ba maliba ali konnala ame do de ke alaka juma time ko nyumande neni awma jamana alaka basigi alaka wala na kono alsa alaka jamana ta fanga de jamana marabako uluma anga fintigila ka alaka standul ma halsa ka taka feka ba ma ci wala tigila mo ninka ulu kala ka banga jamana kono alaka nga jamana alaka kanta alako kaka alabunya kama au kambe dona na tawla kuna fun kura ulu keneka